Gani essence ye jɔn sɛgɛn tugun zone ta gɛlɛya Mali kabila ka Mali da Mali ka une semaine ko moto ma suɲɛ ni y'a ye a tɛ taa moto kelen essence tɛ moto kɔnɔ i bɛ taa n'a ye n'i y'a mɛn ko zone bolo moto essence b'a kɔnɔ Gani moto bɛɛ jɔjɔlen don essence t'a la zone ye suɲɛli jɔ nin y'a une semaine ye direction de vol ma kɛ policier la ko moto suɲɛna moto tɛ ka taa bilen mais i bɛ moto ta cogo di hali ni zone y'i ka moto ta ka n'a bol'a kɔ chauffeur samanen don a bila k'a jɔ Gani mɔgɔ t'a fɔ ko jugu ka ɲi mais nin kɛra sababu ye bi est ce que b'a kalama mɔgɔw ye ko caman faamu mɔgɔw ye ko caman dɔn donc n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ a ye état permet ka opération planifier o de y'a kɛ bi kunun armée malienne Tombouctou ani Ségou il a engagé maintenant une double opération avion bɔra Tombouctou yɔrɔ min na k'i tilen ka na Sogolo terroristes ka centre de coordination de tun bɛ yen u ka camp d'entraînement de tun bɛ yen 6 camps d'entraînement avion y'a bɛɛ gosi boliyɔrɔ tɛ yen foyi tɛ yen u jɔlen bɛ frappe aérienne Gani u ko kungo kɔnɔ taayɔrɔ tɛ yen moto essence banna i tɛ se ka boli i tɛ se ka fɔ i jɔlen bɛ ka bombe kɔnɔ saya sera Narani ɲɛngwɛ o k'i bɔ o y'a sɔrɔ olu fana kɛlen ka taa carburant citadino sama ka t'o bin kungo kɔnɔ u b'o essence dɔgɔdɔgɔnin bɔ avion yi to sanfɛ olu ni est ce que b'a kalama olu yɛrɛ ni citerne k'u bɛɛ gosi ɲɔgɔn fɛ u ni tasuma bilen f'i k'u yɛlɛnnen sanfɛ Allahu akbar o y'a sɔrɔ i bɛ carburant t'a la